aw bisimila Sariya Blon kɔnɔ Cherifla jabaraso kan I n'a fɔ ladala sigila an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na walasa ka se ka kuma ni aw ye sariya ale baara kɛcogo la an ka jamana kɔnɔ sariya dɔnni ale bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye walasa jamana yɛrɛ ka basigi jamana ka yiriwa o la an ka bi hakilina bɛ tali kɛ min kan o de ye ɲaami min don bɛ adamadenya yɛrɛ taabolo dɔw la ni o ye juru ani abus de confiance ye bamanankan na distinction abus de confiance aux obligations civiles danfara jumɛn bɛ o ni ɲɔgɔn cɛ juru ye mun ye an na o dɔ bi min bɛ wele ko abus de confiance ni o ye jigilatigɛ ye n'a bɛ se ka fɔ o cogo la o danfaraw an na o dɔn bi ka sababu kɛ an ka maa welelen ka maa wele maa min bɛ baara in dɔn ni a bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna k'a faranfasiya min kan ka tɛmɛ sira min fɛ ani tɔ kelen kan ka tɛmɛ sira min fɛ o la binganni wale min bɛ nin kɔnɔ ni ala sɔnna an ka maa welelen o tɛ dɔwɛrɛ ye monsieur Laji Saran procureur de la République près le tribunal de grande instance de la commune 5 du district de Bamako ale bɛ an bolokɔrɔ bi monsieur le procureur i ni su nba somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen alhamdulilayi I nana an ka weleli jaabi walasa ka se ka na anw bilasira nin thème kɔnɔna na I ni ce a diyara n ye n yɛrɛ ka foli b'i ye ka nin hakilina sɔrɔ ka maaw kunnafoni waleya ɲuman don n ka foli b'i ye n ka foli bɛ an filɛlibaw bɛɛ lajɛlen ye. Merci bien, monsieur le procureur. Il n'a pas d'andira monsieur Laji Saran, procureur de la République, près le tribunal de grande instance de la commune 5 du district de Bamako. Bamako, c'est que Duruna critique sur la min jamais Sariya la batola ni oye nominal keba nya folo nominal keba ale nyama no ye procureur ye ale bi ambolo ko bi en sa personne ama ma ci ka ma bla nona ko ale yɛrɛ kana keneka wala sa ka se kana on blasera wala monsieur le procureur an b'a fo dan de folimina wala procureur sisan an b'a fɛ ka min dɔn o de ye min bɛ wele ko abus de confiance ale yɛrɛ ye mun ye qu'est-ce que l'abus de confiance d'accord en teni ka ɲininkali la abus de confiance a bɛ fɔ min ma wale min ma ko abus de confiance o de ye maa min fɛntigi walama fɛn lasagoli bɛ mɔgɔ min bolo waati kɔnɔna na o y'a kalifa e ma alors e kɛra sababu ye k'o fɛn ka don I ni dungɔ sira fɛ sariya tana kɔnɔ n'a fɔra sariya tana kɔnɔ sariya ko min kana kɛ I y'o kɛ fɛntigi y'a ka fɛn kalifa I la ou bien a bɛ mɔgɔ min bolo lasagili la o y'a di ma k'a fɔ n'a ma ko sera ma I k'a bɔ k'a di walama I k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma e y'o bɔ a ta sira la a bɛ fɔ o de ma ko abus de confiance n'o ye ka danaya tiɲɛ I ye fɛn bɔ danaya minɛn min dir'i ma I y'a bɔ o kɔnɔ sariya tana kɔnɔ o de ye abus de confiance o de ye abus de confiance ye d'accord sisan juru fana don min ye obligation civile ye n'an b'a fɔ ko dette civile pour que a ka faamu juru ye fɛn min de ye a bɛ fɔ ko obligation o ye tubabukan ye civil o ye hakɛ de ye mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ o ye hakɛ jumɛn don sisan a bɛ fɔ min ma ko créancier min ta ye wari ye jurutigi min tɛ jurumanitigi ye o ka se ka fɛn ɲini a ka juru sarabaga la k'a fɔ nin wale kɛ wala I kana nin kɛ n'i ma kɛ sariya b'i ɲagi o de ye dette ye n'a bɛ fɔ o ma obligation civile. D'accord. Monsieur le procureur, comme nin bɛɛ lajɛlen ye adamadenw ni mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ ko ye mais sisan k'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na min ye abus de confiance ye ani obligation civile komi kuma dɔw la wari bɛ ne bolo ne ko n ko e ko ko suntura nin wari hakɛ juru dɔnna ne ye miliyɔn 1 juru don e la a sara waati sera an bɛnna waati min kan o sera mais ne ma se k'a sɔrɔ k'a d'e ma ani I y'a a di yan ko n'i mago sera la I b'a minɛ k'a kalifa n na kalifa in ni an b'o wele obligation civile ale ni abus de confiance n'i jigila tigɛ danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o sɔn ka nɔgɔ ni I ka fɛn di mɔgɔ ma taa di karisa ma nin yɔrɔ la ou bien a mara ni mago sera ma n b'a minɛ n'a tigi y'a bɔ minɛn kɔnɔ o minɛn kɔnɔ kalifa minɛn kɔnɔ k'a kɛ a ni dungɔ baara kɛ n'a ye o bɛ kɛ ka o de bɛ fɔ ko ka sariya tanamako kɛ ka bɔ a sira la I ni dungɔ sira ka don o fɛ I ye sariya tana kɛ parce que sariya ko n'i ye nin kɛ o ye jigilatigɛ de ye o ye
u b'a fɔ cogo min na o ye danaya tiɲɛ de ye danaya tiɲɛ in o tɛ kɛ fo i ka sariya sɔsɔ dɔ in dun dɛti walama obligation civile o bɛ sɔrɔ cogo jumɛn o nasogo de ka ca a bɛ sɔrɔ nacogo fila la mais danfaraw b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan i ni mɔgɔ dɔ aw ye bɛnkan dɔ sɛbɛn aw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ n ka kogo jɔ n ye ou bien i bɛ nin baara kɛ n ye n b'i sara nin hakɛ la donc a ye wari min dira e ma e ka baara kɛ n'i ma baara kɛ e ka kan k'o wari sara a segin a tigi ma maintenant ni i ye baara kɛ ni baara ma ɲɛ a bɛ jate minɛ sisan est ce que i ye baara min kɛ a bɛ bɛn joli ma pour que aw ka se ka bɛn fɔ la a ka se ka kɛ e kana fɛn dun min tɛ i ta ye voilà o danfaraw de bɛ na n'a ye juru bɛ sɔrɔ sisan e nana mɔgɔ dɔ fɛ 2000 sɛgɛn ma a sera a donn'o ma e de bɛ taa dɔn sisan ni nin don sera n b'a sara o don i dɛsɛra i ma se k'a sara o ni e nana ni fɛntigi nana ka fɛn kalifa i ma moto do o wari do o ayiwa mobili do walama fɛn min do bolomafɛn fɛn dɔ k'a kalifa e ma a mako sera a ma e nana sɔrɔ e y'a kɛ i ni dungɔ ye donc o de ye sariya tiɲɛ ye o ye danaya tiɲɛ de ye o ni i ni mɔgɔ bɛnna bɛnkan dɔ kan walama sisan i kɛtɔ ka tɛmɛ dɔ ka kogo kɛrɛfɛ i ka mobili nana ka kogo kari ka bin i ye kogo in kari ka bin sisan i ka kan ka wuli ka jɔ a nɔ na o tigi ka hakɛ b'i kan o fana ye obligation civile dɔ de parce que a fɔra ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i ka wale kɛra sababu ye ka dankari mɔgɔ o mɔgɔ ka hakɛ la i b'o sigi a nɔ na bon fɛnw bɛ bɔ o cogo de la. ok mais Pierre o yɔrɔ la hali ni m'a dabɔ a kama k'a kɛ. ouais parce que e y'a ka so sɔrɔ cogo min na i ye tɔɲɔ dɔ lase a ma o sisan i kɛtɔ ka mobili boli i ye mɔgɔ dɔ jogin i ma dabɔ a kama i bɛ ɲage o ko parce que i ye dankari adamaden farisogo la nafolo min bɛ bin kan k'i k'o d'a ma o bɛ kɛ juru de ye e kana n'i m'a sara i bɛ se ka nɔ minɛ a la voilà k'a sɔrɔ i ma dabɔ a kama voilà. d'accord monsieur le procureur oui. mais sisan i da sera an bɛ juruko min ma ni i da bamanankan yɛrɛ kɔnɔ ko dɔnɔli n'a bɛ faamu cogo min na segani walima dɔnɔli a bɛɛ ye juru ye mais est ce que o jurukani bilama na min ye unité d'enquête ye polisi walima gendarmerie est ce que olu jɔyɔrɔ bɛ o la. non olu jɔyɔrɔ t'o la kan ni fɛn fɛn filɛ nin ye a kalifara mɔgɔ dɔw de ma baara fɛn fɛn bɛ yen a kɛbagaw bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko huissier commissaire de justice olu ka baara de ka juru kani ka di mɔgɔw ma bon parce que sisan ni i ye juru don mɔgɔ dɔ la i ye sɛbɛnni k'a la parce que sariya min b'an kunna sariya b'a fɔ ni wari sera 1000 na a ye papier k'a la mais ni papier t'a la pour que i ka dalilu sɔrɔ k'a fɔ i ka juru b'a la i bɛ huissier de bila ka kanni kɛ karisa n ye 15000 juru don i la a sara tuma sera i ma sara a ko bɛ cogo di a tɛ ne jaabiya a bɛna fɔ tiɲɛ don a bɛ n bolo dɛsɛlen bɛ sisan n tɛ se k'a sara n bɛna sara nin waati in na o de b'a jira k'a fɔ juru b'i la a dalilu filɛ nin ye n'a sɔrɔ sɛbɛn bɛ yen o y'a dalilu ye ni sɛbɛn yɛrɛ tɛ yen i b'a kani o sira la mɔgɔ minnu ka kan ka kanni kɛ o de ye huissier commissaire de justice ye unité d'enquête ninnu olu jɔyɔrɔ t'a la olu jɔyɔrɔ fan si de t'a la ni mɔgɔ taara n'o ka kuma ye o unité ninnu kɔnɔ o ka kan k'a fɔ ɲɛna de k'a fɔ nin tɛ anw ka baara ye nin t'an ka minɛn kɔnɔ a y'i ta huissiew bara walama a ye ɲɛsin tribunal la parce que olu de bɛ se ka mɔgɔw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn ka hakɛw ɲinini la. d'accord monsieur le procureur sisan e ko ko kanini a bɛnnen tɛ unité d'enquête la pour que a ka faamu polisi walima gendarmerie la mais n'i bɛ don tribunal la ka taa i ka hakɛ ɲini i bɛ ɲɛsin procureur de ma wa walima i bɛ ɲɛsin président du tribunal de ma. e bɛ ɲɛsin président du tribunal de ma ni juruko na hakɛ ɲinini la i bɛ ɲɛsin président de ma parce que o de bɛ kiiri tigɛ procureur ta ye dɔrɔn i bɛ ɲɛsin ale ma de ni sariya de sɔsɔra bon nin na i b'i ka hakɛ de kan k'a ɲini i bɛ ɲɛsin président ma fɛn fila bɛ yen a fɛnw ka ca sisan i bɛ se ka taa sisan kiiri teliman dɔ bɛ yen e bɛ taa k'i ka juru kani k'a fɔ président karisa ɲage a kan ka juru sara k'a sɔrɔ ala tigi ma wele dalilu b'i bolo i nana n'a ye i papier bɔ ka jira papier sɛbɛnnen b'a ale bɛ k'a signé e bɛ k'a signé k'a fɔ e ka 1000 bɛ na donc a ma sara min kɛ e bɛ na i b'a fɔ président ye ayiwa a fa ɲɛna k'a kan ka juru sara président bɛ mana o papier signé ordonnance signé dɔrɔn o ye wari papier de ye e bolo ten
i bɛ to o d'a ma tile 15 kɔnɔ n'a ma wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'a ma jɛn n'a sarali ye o ye kiiri bannen k'a sɔrɔ a ma wele yɛrɛ tuma dɔ la fana ni sɔsɔli b'a a ko la i bɛ taa fɔ président ye n ka juru b'a la a wele ka na kuma ka kan ni ɲɔgɔn cɛ n'a sabatira a ka ɲage o bɛ fɔ réclamation de somme dɔw ye injonction de payer bon o bɛɛ y'a taasira dɔw ye voilà. D'accord, monsieur le président. In tɛ dankɛtiw bilama an ye a seereyaw sɔrɔ k'a fɔ ko maaw bɛ yen u bɛ wuli ka se polisi la bi ko polisi de b'an bɔ ɲɔgɔn na n'i man ka juru sara polisi de b'an bɔ ɲɔgɔn na walima gendarmerie bɛ an bɔ ɲɔgɔn na o tigilamɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ nin waati in Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan e bɛ se ka mun sɔrɔ ka f'u ɲɛna juru kani cogo ani unité ninnu ɲɛna ni bi u bɛ aw ka mara kɔnɔ n'o ye n tɛ dankɛtiw ye juru sɔrɔ cogo la parce que munna nana ni nin ye an ye mɔgɔ dɔw ka seereya sɔrɔ k'u ko n'i ye mɔgɔ wele polisi la a bɛ bɛn a kan walasa polisi k'a ta sɔrɔ mais est ce que n'a a bɛnnen don u ka fɛn ɲini ni o ye sariya labaarabagaw ye polisi walima gendarmerie est ce que a bɛnnen don u ka fɛn ɲini mɔgɔw kun ne y'a f'i ɲɛna cogo min na u ka baara tɛ ka kuma juruko yɛrɛ kan n'u y'a dɔn ka bɔ ka fɔ ka ban ko juruko de don olu man kan ka da don a kuma la mais ni mɔgɔ sera n'a kuma ye u fɛ yen u b'a fɔ a ye taa huissier bara ou bien a ye taa tribunal la olu man kan ka kanni kɛ munna man kan ka kanni kɛ huissierw filɛ nin ye baarakɛyɔrɔ de b'u bolo u bɛ l'impôt sara faso ye u bɛ u ka baarakɛlaw sara olu yɛrɛ dahirimɛ bɛ bɔ a baara la minnu bɛ taa unitéw la ka taa kanni kɛ unité ninnu tɛ u tɛ nafolo sara gouvernement i n'a fɔ impôt u t'o si sara u yɛrɛ ka baara tɛ donc ni mɔgɔ ser'u ma dɔrɔn a y'u bilasira c'est à dire fɛn kɔrɔ de don mɔgɔw taabolo kɔrɔ de don o hakili la k'a fɔ parce que sariya la gɛrɛn tɛ fɛn tɛ yen quoi bagabagali tɛ yen bagabagali tɛ sariya la sariya yɛrɛ kɔnɔna na kangarida de bɛ sariya kɔnɔ n'i ye nin kɛ o ye nin ye i bɛ nin sɔrɔ mais k'a fɔ n bɛ taa n'a ye polisi la walima gendarmerie la n'u ye gɛrɛndɛ sira la a bɛ n ka wari sara bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ sariya ye minnu b'a kɛ minnu bɛ taa n'u ka mɔgɔ ye i b'a sɔrɔ tuma dɔw u b'a fɔ an ka taa nin yɔrɔ la u tɛ taa yɔrɔ bɛɛ la o n ka mɔgɔ bɛ nin yɔrɔ la an ka taa yen ou bien a bɛ taa n'u taara yen ni aw minnu bɛ baara kɛ n'aw fana tugur'u kɔ a fana y'u dɛmɛ sariya lawaleya bali la olu man kan ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na. D'accord, donc bi bɔlen kɔ a la maa ye nin jamukan lajɛ n'ala sɔnna u bɛna bilasira a kɔnɔ min ye yɔrɔ ye ko 10% kɛmɛ sara la tan bɛ di maa mun bɛna juru kanni n'u bɛ fanga boli dɔ kan k'i minɛ k'i don giri kɔnɔ kaso la pour que a ka faamu o cogo la donc bi ta bɔlen kɔ a la nin y'o bannen. Voilà 10% ko min filɛ nin ye 10% bɛ di huissiers de ma n'u y'o kanni kɛ o bɛ yen o ye sariya ye mais ka taa 10% sara mɔgɔ wɛrɛ de o tɛ sariya ye. Polisi ma walima gendarmerie o tɛ sariya ye o bɛ n'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko bon n'i taara nin yɔrɔ la o bɛ yɔrɔ dɔw fɛnɛ fɔ ɲɛna k'a fɔ n'i taara 10% bɛ sara mais n'i wulila sisan k'i b'a sɛgɛsɛgɛli kɛ daluko de bɛna jɔ parce que i tɛna taa mɔgɔ si sɔrɔ min bɛ jɔ a kɔfɛ k'a fɔ ko effectivement an bɛ nin kɛ an bɛ nin minɛ daluko. D'accord, procureur n'an bɔra fɛn o fɛn kalama lajɛbagaw an m'a dɔn don wɛrɛ an kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ mais o la sisan nɔ nin ye juruko ye ni o ye obligation civile ye plus précisément les dettes civiles mais ni an sera abus de confiance ma sisan ni o ye danaya tiɲɛ i yɛrɛ ka kuma kɔnɔ o danaya tiɲɛ ale bɛ bila minɛ jumɛn kɔnɔ ani ɲangani jumɛnw bɛ a kɔfɛ danaya tiɲɛ abus de confiance. Danaya tiɲɛ a bɛ bila ɲagali minɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ sow de don parce que ni sariya yɛrɛ tɛ i bɛ taa sɔrɔ sariya tilalen don 3 ye sariya dɔw bɛ yen olu tɛnɛmako kɛlen a bɛ se ka taa kalo a fɔ ka taa tile 1 na ka taa se tile 10 kaso ma an b'a fɔ o ma ko contravention dɔw bɛ yen a bɛ ta tile 11 na ka taa se fo san 5 ma o ye délit ye dɔw bɛ yen ka taa san 5 la ka taa fo san 20 walama i si kaso walama ka i bɔnɛ i ni na o bɛɛ bɛ yen olu ye crime ye n'an ye abus de confiance ta so ye 3 ye o fana kɔnɔna na fɔlɔ n'i ye danaya cɛ ni mɔgɔ cɛ kaso bɛ ta kalo 6 ka taa se ayiwa san 3 ma ka ta 24,000 ka taa se 1,440,000 mais ni min ye tɛnɛmako kɛ danaya cɛ in kɛ n'a sɔrɔla fɛntigi walama fɛn kalifalen bɛ mɔgɔ min na n'a ye o ka bolokɔnɔmɔgɔ ye n'a y'a ka kalanden ye n'a y'a ka bololabaarakɛla ye
ayiwa ni kɛra sababu ye ka danaya tiɲɛ i n'o i ka ɲɛmɔgɔ cɛ kaso bɛ bɔ san 3 la a bɛ yɛlɛma ka ta san 1 na ka taa se san 5 la a bɛ fɔ ko dɔ farala a bɛ don confiance kan u b'a fɔ aggravé maintenant sabanan ye min ye e mɔgɔ min bɛ danaya tiɲɛ in kɛ i ka jɔyɔrɔ kama sigida kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko officier ministériel n'a sɔrɔla i ye huissier ye walama i ye notaire ye en tout cas i bilalen bɛ minɛn dɔ de kɔnɔ ayiwa o ye fonctionnaire ye walama fonctionnaire bonzon n'o bɛ tali kɛ mɔgɔ minnu dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ minnu la n'u b'u ta k'u bila baara dɔ la tel que les experts voilà experts b'a la interprètes b'a la arbitres b'a la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kuma ni e kɛra sababu ye i ka baara kɔnɔna na ka ayiwa danaya tiɲɛ kɛ e ka kaso o bɛ ta ayiwa san 5 la ka taa se fo san 10 réclusion criminelle o kɔrɔ k'i don kaso jugu la san 5 ka taa se san 10 na ayiwa amande fana bɛ se ka taa n'a ka di kiiritigɛlaw ye amande bɛ se ka taa fo 6 millions la o y'o ta ye voilà. D'accord ni ye abide confiance ye ale ɲangido hakɛ minnu kan ka boli a kan ni ye olu ye monsieur le procureur mais sisan ni an segira ka na dette civile kɔnɔ obligation civile n'a nana o la a ɲɛnabɔli tribunal la sa maa min taali huissier fɛ ye ni a musaka t'i bolo n'i bɛ taa tribunal la tribunal i b'a baara kɛ cogo jumɛn min bɛ papier bɛ ci tribunal président ma walima kumakan gansan b'a bɔ ka taa ɲɛfɔ a ye papier bɛ ci président tribunal ma parce que sisan n'an bɛ fɛn fɛn kɛ kiiri fɛ mais sisan komi an bɛ papier min dɔn an b'a fɔ ko plainte quoi mais an ka cogoda dɔw la sisan nɔ u b'a fɔ yɛrɛ ko ka sɛbɛn tigɛ ka d'a ma tel que Sikaso mara yɔrɔ dɔw la Kɔlɔnjɛba mara la plus précisément an b'a fɔ ten de donc o convocation de bɛ di wa plainte autant pour moi plainte de bɛ di wa walima a bɛ min wele ko requête o de bɛ di voilà requête bɛ di assignation bɛ di olu bɛɛ ye kumakanw de ye tubabukanw de don mais a bɛɛ ye weleli sɛbɛn de ye i bɛ wele aw bɛna jɔ aw bɛ kuma kɛ o bɛ kɛ président ɲɛfɛ ni min bɛ min fɛ i b'o fɔ kiiri bɛ tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ dalilu de bɛ bɔ maintenant o dette civile ninnu kɔnɔ obligation civile ninnu kɔnɔ kani waati de bɛ wari la juru kani waati de b'a la a fɔra n'i ka juru bɛ mɔgɔ la i ka hakɛ bɛ dɔ fɛ sariya b'a fɔ ko san 20 kɔnɔ i ka wuli ka jɔ i ka hakɛ kani ni san 20 tɛmɛna k'a sɔrɔ i ma kani a bɛ bin mais dɔw bɛ yen juru nasɔn dɔw bɛ yen olu bɛ kani san 5 kɔnɔ n'i m'o kani o bɛ bin dɔw bɛ yen san 1 n'i m'o kani o bɛ bin bon minnu bɛ kani san 5 kɔnɔ n bɛ kelen dama dama f'i ɲɛna o de ye sosara ninnu ayiwa n'a sɔrɔla i bɛ wari dɔ ta sisan i n'a fɔ pension façon dɔw minnu bɛ di mɔgɔ dɔw ma fo ka taa u ka don laban se olu pension ninnu sosaraw ayiwa ni wari minnu bɛ di ni u bɛ na ni tɔnɔ ye olu bɛɛ bɛ kani san 5 de kɔnɔ n'i ma a kani o la a bɛ bin dɔwɛrɛw bɛ yen n'o ye saraw ye ani huissiers ni notaires ni officiers ministériels ninnu cɛman olu ka saraw ani hôtel sara ninnu ani bɛ fɛn fɛn bɔ ka di mɔgɔ ma ka taa fɛnw di mɔgɔw ma n'a bɛ sara ni a ma kɛ commerçant n'o tigi tɛ commerçant olu bɛɛ bɛ sara olu bɛ kani san 1 de kɔnɔ o san 1 kɔnɔ n'i y'a kale ko kɛnɛ kɛ alors a bɛ bin san 20 minɛn kɔnɔ sisan n'i y'a kani siɲɛ 1 san 1 kɔnɔ a bɛ bin san 20 minɛn kɔnɔ maintenant tuma dɔ a bɛ na ni mɔgɔ nana sisan k'a fɔ e ɲɛna k'a fɔ ko i ka juru binna ko parce que san 1 tɛmɛna i ma sara sariya kelen o ko i bɛ se k'a tigi ɲininka e ko ne ka juru binna yala i y'a sara wa a bɛ serment d'i ma serment tɛ dɔwɛrɛ k'a fɔ i kali ne ka juru min b'i la k'i y'a sara walama ni juru bɛ mɔgɔ dɔ la a ntanyana a kɔmɔgɔw juruma min ta ye juru ye u b'olu ɲininka yala aw bɛ se k'aw kale k'a fɔ ko wari min ne bɛ k'a kani ko aw mansa walama aw ɲɛmɔgɔ min banna ko o tun man kan ka sara o fila bɛɛ la min ko
ye ɲininkali kɛ k'a fɔ yala juru sarala ou bien est-ce que aw t'a kalama ko juru ka kan ka sara ne o tigi ma o kalikan k'o jaabi o kɔrɔ a bɛ yɛlɛma ka kɛ san 20 ye i y'a faamuya donc n'o ma serment prêté donc a bɛ kɛ san 20 kɔnɔ i b'a kani o bɛ ten voilà. Monsieur le procureur an ye nin faamu ka danfara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais sisan an b'a fɛ ka min ɲɛɲini k'o dɔn o de ye ni tribunal kiiritigɛso jumɛnw yamaralen bɛ ka se ka ninnu kiiriw ka se ka ɲɛnabɔ les tribunaux compétents. Tribunal civil de do bɛ taa n'i taara tribunal kɔnɔna na a b'a fɔ ko tribunal civil parce que tribunal so tilalen do civil ye juma ye minnu bɛ adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ kumaw ɲɛnabɔ n'a ma kɛ ni sariya sɔsɔ ye bon n'i taara tribunal civil in bɛ tribunal ba in de kɔnɔ ye sosow de do quoi voilà donc a bɛɛ kiiri bɛ tigɛ n'i taara min tɛ tribunal civil ye n'o ye tribunal wɛrɛ ye olu bɛɛ u sigilen bɛ u danna tribunal civil dɔ wɛrɛ bɛ yen mais a tɔgɔ bɛ yɛlɛma ko tribunal du travail parce que olu bɛ kuma baarakɛlaw ni baarakɛdenw ka hakɛw de kan commerce fana o fana civil dɔ ye mais o bɛ kuma commerçants ni ɲɔgɔn cɛ olu b'u danna mais tribunal civil bɛ tribunal ba ninnu de kɔnɔ. I n'a fɔ ni an ye Bamakɔ sigida ninnu ta k'a lajɛ ka daminɛ commune fo ka taa se commune 6 ma tribunal de b'a kɔnɔ donc o tribunal ninnu na ni affaire fila bɛ se ka ɲɛnabɔ yen ɔ min ye abus de confiance ye dun parce que i ko dette civile la juru la k'i b'o o lettre ci bataki ci tribunal président ma ɔ mais min ye abus de confiance ye yala o bɛ ci ale ma walima o bɛ ci ma wɛrɛ ma. Abus de confiance fɛn fila don n'a y'i diya i bɛ taa polisi la walima gendarmerie la ka taa fɔ karisa ye dayiru tiɲɛ danaya tiɲɛ ani ne cɛ ni ko tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan ka kɛ tan a ka kan ka kɛ tan a m'o kɛ ten o tuma olu bɛ PV dilan ka ci procureur ma ou bien i bɛ taa procureur yɛrɛ yɔrɔ i b'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'a fɔ ni tɛmɛna ni karisa cɛ danaya tiɲɛ de don o tuma o bɛ papier i bila i bɛ sɛbɛnni kɛ i b'a signé o b'o bila ka taa o service da in na polisi walima gendarmerie olu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ ka n'a d'a ma o kiiri bɛ kɛ o tribunal kelen in kɔnɔ o b'a fɔ tribunal correctionnel voilà. Ni sariya ni ɲagali min ka kan o bɛ da i kan o fana wulikajɔ bɛ kɛ san 3 kɔnɔ ni san 3 tɛmɛna k'a sɔrɔ i ma na ka na plainte kɛ o y'o fana binnen n'i nana don o don o kɔfɛ san 3 tɛmɛnen kɔ ni procureur y'a ye dɔrɔn a fɔ ko bon sisan hakɛ binna i wulikajɔ tɛ se ka kɛ tuguni o de la n'i y'a ye n'i ye fɛnw kalan n'u taara jɔ u b'a fɔ ko en tout cas depuis moins de 3 ans c'est à dire ko kɛ ni bi cɛ a tɛ san 3 bɔ fɔlɔ voilà donc o de b'a to i bɛ se ka d'accord donc o papier bɛ ci ni i ma ɲa k'i bɛ taa tribunal la directement i b'a ci procureur ma donc o ye plainte ye sisan o plainte bɛ ci procureur ma d'accord donc procureur ale da don yɔrɔ tɛ dette civile la n'o ye juru ye ale da tɛ don o la a da bɛ don a la yɔrɔ caman yɛrɛ de la sisan y'a dɔn fɔlɔ la juru sarabaliya ale kun kɔnnen don an ka sariya yɛrɛ fɛ san 1991 ani kelen sariya dɔw taara min ye ɲɛfɔli kɛ o sariya kun ko mɔgɔ bɛ ɲagi ka taa san 1 na ka taa se san 5 la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ɲagina k'a fɔ i ka walijuru sara depuis juru in sera kan ye fɛn 4 bɛ yen o bɛ boli i kan fɔlɔ n'i y'i ka sɔrɔ fɛn ka ɲama dogo ka a bɔ a minɛn kɔnɔ ou bien k'i bolo fɛnw feere u sɔngɔ jukɔrɔ i bolo fɛn minnu bɛ i ka sɔrɔ fɛnw ye i y'u feere u sɔngɔ jukɔrɔ walama e ka juru bɛ mɔgɔ wɛrɛ la e y'a fɔ ko i yafar'o kɔ walama ka juru sara k'a fɔ ko i ye juru dɔ sara mɔgɔ ye juru min tɛ yen filanan ayiwa k'a dɔn k'a fɔ ko juru dɔ b'i la k'a sɔrɔ olu tɛ yen a kɛra juru global ou bien a kɛra a fangelenma ye juru hakilina juru k'a sɔrɔ o tɛ yen walama i ka jurumantigiw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fisaya ni ɲɔgɔn ye walama sɔrɔ minnu b'i la bataki minnu b'a jira k'a fɔ i ka sɔrɔ ye nin ye i y'o bataki ɲamatɔnɔ mɔgɔ tun bɛ ɲagin nin la mais o nana wuli ka bɔ yen n'o wulila ka bɔ yen sisan a tɔ tora mun ye bi n'i banna k'i ka juru sara contrainte par corps in tɛ dɔwɛrɛ ye o ka gɛrɛntɛ siri i yɛrɛ bakun kan pour que i ka se k'a sara a bɛ k'i la ni kanni bɛɛ kɛra ka dɛsɛ sisan a bɛ kɛ ka kɛ ni i ye juru ta
i dɛsɛra k'a sara ou bien ni dɛsɛra k'a sara o bɛ faamu mais n'i ma dɛsɛ k'a sara jurumantigi bɛ se k'a jira sisan k'a fɔ i bannen don k'a sara walama alors i tɛ fɛ k'a sara ŋaniya ɲuman t'i la k'a sara donc o la i bɛ se ka minɛ ka don kaso la nka o k'a sɔrɔ i y'a ɲini k'a bolofɛnw minɛ na bolofɛnw i n'a fɔ chaise mobili fɛn wɛrɛw n'olu bɛɛ dɛsɛra tuma min na ni siso b'a bolo i bɛ se ka siso in fana feere mais siso tɛ feere tant que i m'a lajɛ ka fɛn misɛnninw ninnu feere bon fɛn misɛnninw ninnu dɔ minɛli tuma dɔ n'a tɛ ka juru bɔ ni wari taara se miliyɔn caman na a bolola fɛn minnu bɛ yen n'olu feere a tɛna ma ko ɲɛ ye mais a bɛna tɔɔrɔya se ale fana ma donc o la procureur jɔyɔrɔ bɛ kɛ nin kiiri fɛn fɛn na parce que procureur de bɛ wuli ka jɔ i bɛ fɛ ka don kaso la ayiwa sariya taasiraw a bɛɛ dafalen don ou bien i bɛ fɛ ka so feere sariya taasiraw bɛɛ dafalen don procureur jɔyɔrɔ bɛ don a la o yɔrɔ in de la. donc contrainte kɔɔri o bɛ daminɛ san joli la walima tile joli la ka se tile joli ma. bon a de bɛ dépend wari hakɛw de la juru min bɛ ta dɔrɔmɛ na ka taa se 100,000 na o b'a ta tile 2 ka taa se tile 10 ka taa 100,000 na ka taa se miliyɔn 1 na sisan a bɛ se ka ta tile 10 na ka taa se tile 20 ka taa miliyɔn 1 na kunkanfɛn na o bɛ taa fo sisan fo ayiwa tile 90. d'accord procureur ka kuma kuncɛ o la ni maa min bɛna a tigi minɛ k'a ko contrainte kɔɔri i b'a fɛ a ka don kaso la o yala i bɛ musaka dɔ sara ye pour que. i tɛ musaka sara i bɛ musaka de sara kaso bon gardien de fɛ o ye 2,650 o de bɛ kɛ ka bila a ka dumuni sɔngɔ a t'a bɔ mais o de don sariya o de fɔ o b'o de boli. d'accord n'a bɔra o la n'a ma sara siɲɛ wɛrɛ. ouais c'est à dire contrainte par corps nin i bɛ minɛ ka don kaso la mais o tɛ kɔrɔ tɛ ko juru banna dɛ a bɛ se k'i minɛ ka don kaso la siɲɛ hakɛ min ka da ye tant qu'il ma ka juru sa a kɛ kun de pour que ka gɛrɛntɛ siri i la dɔrɔn i ka wari in sara. d'accord monsieur le procureur o diyara n ye kosɛbɛ donc kumakan laban jumɛn b'i bolo sisan nɔ bilasiralikan na k'a ɲɛsin a ka baarakɛɲɔgɔn ma ni o ye unité d'enquête ye polisi ni gendarmerie juruko sira fɛ pour que u ka se k'a faamu i b'a fɛ a ka kɛ cogo min na n'o ye u kana da don juru yɛrɛ kanini na k'a kɛ maaw minɛ ka u don u ka giri la u bolo yen. o ko jɛlen don sariya batobaliya de bɛ na n'a ye n'i bɛ sariya bato i ka baara tɛ min ye i man kan ka don o da fɛ donc k'a f'u ɲɛna k'a fɔ n'u yɛrɛ sabatila la k'a fɔ ko fɛn min nana ayiwa juru don o k'a fɔ u tigiw ɲɛna a ye taa huissier bara ou bien a ye taa tribunal la n'u m'o kɛ u m'u bilasira ka ɲɛ mais tuma dɔw olu b'a fɔ ko bon kuma nana u ma faamuya u m'u ta fan yala n'u m'u ta fan yala u bɛ mɔgɔw ka kumakan de ta ka ci procureur ma mais o la i tɛ mɔgɔ minɛ ka don giri kɔnɔ i tɛ mɔgɔ minɛ ka don garde à vue la o parce que e yɛrɛ ma sabati k'a fɔ ko sariya sɔsɔla or i bɛ minɛ de ni sariya sɔsɔlen don pour que e bɛ sɛgɛsɛgɛli min kɛ k'a kɛ o ka se ka foro ko ɲuman kɛ donc ne yɛrɛ dalen b'a la k'a fɔ ko e ma ko faamuya tuma dɔ dugukolo ko dɔw bɛ na e t'a ɲɛ dɔn k'a fɔ mun de don o ɲagaminen don dɔɔni o ni juruma ko ninnu bɛɛ kelen donc ni ma sariya sɔsɔ ko y'a la i b'u ka kumakan de ta k'o ci procureur ma mais i tɛ mɔgɔ minɛ ka gɛrɛntɛ sira la parce que mɔgɔw b'a fɔ de an bɛ taa polisi la an bɛ taa gendarmerie la n'o ye gɛrɛntɛ siri u la u bɛ n ka nafolo sara bɛɛ bɛ taa n'o hakili de minnu bɛ taa olu b'a dɔn k'a fɔ ko juru ko tɛ yen ta yɔrɔ ye u bɛ taa fɔ minnu ɲɛna olu b'a dɔn u ka fɛn tɛ bɛɛ ka faamuyali kɛ k'a fɔ ko in b'an segin kɔ de alors n'an y'a dɔn k'a fɔ an bɛ baara nin kɛ a bɛ don dɔw hakɛ de la k'olu ka hakɛ tiɲɛ i n'a fɔ huissiers u ka sɔrɔ ka dɔ b'o la ka dɔ bɔ faso yɛrɛ sɔrɔ la parce que ni impôt sara la a bɛ don bɛɛ de ka da fɛ n'an y'o dɔn an b'an baara kɛcogo yɛlɛma wele min bɛ ne fɛ o de ye. d'accord mais maa wɛrɛw ka ɲɛsin an lajɛbaga bɛɛ ma nin waati Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan. mɔgɔ si kana taa n'i ka juruko kuma ye polisi la walima gendarmerie la mɔgɔ si kana taa n'o ye parce que o t'olu ka baara ye voilà ne yɛrɛ sabatilen b'a k'a fɔ ko juru de don a kana taa n'a ye o yɔrɔ la voilà. danaya tiɲɛ k'a dabila. danaya tiɲɛ bon o kɔni o ye sariya sɔsɔ sariya de ko n'i ye danaya tiɲɛ i bɛ ɲɛgi bon hali n'i y'o kɛ siɲɛ 100 i bɛ minɛ o voilà i bɛ nɔ minɛ o de la sima tuma dɔw i bɛ na a b'a fɔ ko karisa y'a don ta karisa y'a bɔ ta mais a ti dɔn anw ye nɔminɛlikɛlaw ye mais an bɛ mɔgɔw minɛ k'a di a kiribagaw de ma olu de b'a fɔ k'a fɔ danaya tiɲɛna walima ma tiɲɛ voilà bɛɛ n'i ka baara don. d'accord monsieur le procureur
ina nanga wole jabi bi ka boy ka so kanan jabi a jaranye ami foki wala nyumando o baraina wala amunu so me Cherifla jabara so ni wati ka yorola ka fo anga jamkan ale ko ni sigirendo wala saka o blasara o hakilla bi bolen ko ala minye juru ko ye jamana nkono juru kanga kan sira munu fe o minye dana chen ni o be wele ko abide confiance jigla tige walma dana chen o be bla mena min kono o kasula don ani nyagani ma ko pour que adasara o bela jenema o minye juru ko ye ko mo sikana wuli ble juru ko na sabatirendo ti kana se police la i kana se gendarmerie la iki clé UC fe walma iki clé terminal présent fe ki ka juru kani o ya ke chowe o aw ka kinaw de yato anana ni bi de gumi me adama don ka jamkan asigira wala sangana maw blasra sera jerenga do maw koro beki doro ani borodo o aw ka jamkan mandi aw ko mode kan Cherifla jabara soka o aw so nga to Cherifla jabara sora wala saka aw kuna funi sharia ale baratola walma jamana yere yirwa serawka wala ma fo akame watibere wassalam.